don anga mali kala jamana ye anga mali islami jamana ye parafina bela mali de tomona ijira kamali kunyumando anga mali kala jamana ye anga mali islami jamana ye parafina bela mali de tomona ijira kamali kunyumando anga mali kala jamana ye anga mali islami jamana ye parafina bela mali de tomona ijira kamali kunyumando nibedina nyini nibedina deme ba nyumande nyini mali basegere nibedina nyini nibedina alhamdulillahi rabbil alamin ambala barkad alamin ni watijira ana foli ani tanu kanyesi lameba chema ani amsoma bela jelema ni watina au fin sogole do kuna fonina jamana kono ani akoka amala barkada la hala bela jelena ambala barkada wati bela jelena anga jamana ambe dugaw kala ka baski ka be ani keleyan sawati akonna la balmayaw ala ku jidi shinju ala ku tu halibi ala ka hine sawati armaduni nyonche ambalmaw bismillah mona hijra kamali ko nyumando anamali fa antal mu'tamadu fenymani ba yere feri agence Al-Madina awulila dilikula hiji ani imura labenchugo nyuma odebe ani to bonywana au ba fe katami hiji lawa au ba fe katasili ankutigi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aleka misri sanuma inkonowa au ba fe kakaba munumunu lafia ani anye don konanawa au ba fe katamina Muzdalifa Jamirat ani unanywana wera ulawa ayo ko bela jireto agence Al-Madina mo agence Al-Madina alibi soni sigi feminga sanwosa hiji nyadomba uka dofara uluka nyedonka mamunu nya kebawye ulufana kaseka famya lisoro agence Al-Madina nyina ka be hiji de tata hakemo ukemeka labe bela jiletike wasa o kaseka lafia hiji kayoro kilingile bela jilela Al-Madina saka naka wati bela jilela abi kuna funi jonjo di auma au kaseka hiji famu wani au sera kayoro la au kaseka lafia ka uka dugawuke akanake diku koronala Al-Madina ukoku be dugawoke mali hiji de belajile ye mali silame belajile ala ka se anika do amusaka noya am belajile ka sekata silame ya jose duruna barawke ni uika do hiji Al-Madina ayaw haklito wili kuma do kausani isengadi ma hakemi ni ulu kankata ulu damadonedo ni awbe feka Al-Madina soro ay nege juruta ka ci 20 23 22 06 76 44 42 11 66 85 99 92 Al-Madina wati bela jele kake au sago ani au dongoy لبيك إلهي يا سند لبيك فأنت المعتمد لبيك إلهي يا سند لبيك فأنت المعتمد ambalma waka bidong baro kunafuni fambao ulufrenye kunafuni la se sebe feve bembolo koro bidong baro keneka famba dabe kumamina uye anga jamana lakana swatili barau kalatami makonendo obsega ke jelia ka chomi G5 Sahel ko na fulo fogata se kumayanya munu sigile do nyani kalata obsega damne chomi jamana nyema Preza Ibrahim Boubacar Keita a haknai fejmei ni krofo klingena bele jelila ani kuna fondila umasalala obila se inshallah Sumelo Bubai Maiga aye adema mau segere Premier Ministre do o kofe parti weraw awilla ka se uluka dagala ko nyininga ka dalatala 2018 kalata kuma mo kibari yawla krofo munu yira akono bakru bobla kuna fon la se semen ye nyefoli kola ambalma ka se jamana kronvela kuna fonu ma ani kuna foni chamaware dongbaru famba fle min la benana bilase adenga fe Abdul Nyang nega kuna batoma jaraka kuma boya ka awla soro aw ma ke fanfa
Facebook Live kani wati la ambala ka sui video fait bien fata nani bela jele konna la Omar Kamara ka deme kono ambade chema anam suma do kibaru debe fezele fle awye foiti awma ka aw bismillah ka ukluma jo kuna foni anadalu chien ani alansranga kan ambalmau a bismillah. Nos remerciements vont enfin à tous ces éminents journalistes qui sont aujourd'hui parmi nous. En réalité, leur métier, rechercher et diffuser des nouvelles exactes, rechercher et dire la vérité. Leur métier est un des plus beaux et des plus grands qui soit lorsqu'il est exercé sur le plan intellectuel et moral avec honnêteté. La presse est irremplaçable en tant que facteur de compréhension et finalement de rapprochement, d'entente entre les États et le peuple. Par-delà les falsifications grossières, les propagandes intéressées et simplistes qui ont tenté de discréditer notre République, vous aurez l'occasion, messieurs les journalistes, de vérifier par vous-mêmes, en toute liberté, l'attachement passionné du peuple du Mali à son parti, à son gouvernement, son adhésion totale à l'option socialiste du 22 septembre 1960, son adhésion totale à l'option socialiste du 22 septembre 1960, parce que cette option, librement faite, est simplement et bien évidemment conforme à ses intérêts, à la situation et aux possibilités du pays. Vous constaterez la grande amitié des Maliens pour tous les peuples du monde. Chez nous, pas de racisme ni de xénophobie. Vous verrez par les tam-tams, les danses, les manifestations de toutes sortes que la révolution en République du Mali se fait dans la joie. Nous espérons que vous emporterez de votre voyage au Mali un agréable souvenir. Bismillah tiɲɛ kɛnɛ kan kɛn yɛrɛ ye kunnafoni lase sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko l'indépendant o ye a jira k'a fɔ journaliste saba minnu ni olu tun minɛna bolo la ka sababu kɛ ko tun ye video dɔ dilan jamana maabaw kan ka olu papa n'o ye k'u ka nafolo di a journalistew u labilala kunungo communiqué dɔ senfɛ min sɛbɛnfura dɔ sera olu yɛrɛ ma Maliactu u ka kunnafoni ɲɛmayaso ye a jira k'a fɔ u b'u ka waleɲuman dɔn o ɲɛsin jamana kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen ma ani diɲɛ selekɛla ni kunnafonidilaw ani maa o maa ye cɛsiri kɛ yaasa u ka kunnafonidila ninnu bɛ se ka labila cogo min Aliyu Haseyi Isa Kulubali ani Salif Jara u minɛna araba tɛmɛnen février kalo tile 21 u ka kunnafoni so kɔnɔna la asi 2000 la o communiqué kelen kɔnɔna la min bolonɔbila kɛra kunun dɛnɛndo février kalo tile 26 Maliactu ɲɛmayaso ye a jira k'a fɔ kunnafonidilaw yɛrɛ tɔgɔla soba n'o ye maison de la presse ye a ye dɛmɛ min jɔ olu ye Mali yɛrɛ kunnafoni tigilamaw ye dɛmɛ min kɛ ka ɲɛsin olu ka journaliste minɛnenw ma fo ka taa se wulikajɔ minnu kɛra diɲɛ yɛrɛ kunnafoni cɛlisirabaw kan n'o ye bɔlɔlɔ ye nin bɛɛ lajɛlen de jɔyɔrɔ bonyana yaasa olu ka kunnafonidila minnu tun bɛ bolo la u bɛ se ka labila cogo min olu ye fɛn min ye u dusukun na o ye kunnafonidilaw tɔgɔla soba n'o ye maison de la presse ye a furadama tɛ ɲinɛ journalistew kɔ minnu minɛna u ka baara sira kan o kɔfɛ a y'a jira k'a fɔ cɛsiri kɛra diɲɛ fa tan naani bɛɛ lajɛlen fɛ diɲɛ yɛrɛ kunnafoni siraw diɲɛ yɛrɛ internet siraw n'o ye bɔlɔlɔ ye dɛmɛ kɛra ka ɲɛsin olu ma yaasa maaw bɛ se ka hakɛ sɔrɔ cogo min kunnafoniw na maa minnu bɛ yen n'olu sigin bɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ nin bɛɛ lajɛlen ye dɛmɛ de kɛ yaasa adamadenw haju ye kunnafoni sɔrɔli min ye n'o ye journaliste ka baara ye a bɛ se k'o kɛ cogo min ani ka cɛsiri kɛ o ŋaniya bɛ se ka waleya cogo min olu kan ka dɔ fara galabu giriya kan wa ko ka u hakili to fɛn min na o de ye bolodiɲɔgɔnma kɛlɛ kɔnɔ kunnafonidi sira fɛ o de barika ka bon u bɛ foli ani waleɲuman dɔn bɔ u dusukun na ka ɲɛsin maa kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma minnu ye dɛmɛkɛw ye o kuma mɔgɔw ye wulikajɔ min kɛ bɔlɔlɔ siraw yɛrɛ kan yaasa journalistew ka bila u ka liberté kɔnɔ o yɛrɛ dama tɛ u kan bɛ fɛn min fana ma o de ye fɛn min kɛra sababu ye olu ka se ka jigiya sɔrɔ n'u jigi ma tigɛ fiyewu k'u to bolo la
o kuma min ye o de barka bonyana olu bolo ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan. Jigi danbɛ fɛn min kan o de ye k'a fɔ u ni kunnafondila tɔw bɛɛ ka to ɲɔgɔn bolo wulikajɔ ani cɛsiri la yaasa miirina ni ŋaniya min bɛ yen adamadenw ka hakɛ sabatili ani laadiriya sabatili o ka se ka kɛ tiɲɛ ye Mali kɔnɔ o bɛ se ka dafa cogo min u yɛrɛw ka communiqué la. Hakilijigi bolo ma ni kunnafondila ninnu Aliyu Hasseyi, Isa Kulubali ani Salif Jara u minɛna février kalo tile 21 tɛmɛnen u ka baarakɛyɔrɔ la police judiciaire fɛ ka sɛbɛn kɛ ko min ye Kumanyana maire ye ni o bɛ Ɲafunke cercle kɔnɔ Tombouctou région u taara plainte do u kama ka f'u ye video dɔ dilan n'o ye julangolo video dɔ ye ka ale papa n'o ye ko ale ka nafolo dɔ di n'o tɛ ko u bɛ a da fiɲɛ fɛ. O kuma n'i ye jateminɛni kɛ o numéro de téléphone dɔ o dira minnu tun bɛ o chantage la maliactu.net a bɛ n'a fɔ o y'olu ka numéro ye u ka page Facebook kan o y'a kanu 3 bonyango ko k'o bɔ maire bolo jalakili minnu tun dara u kan min ye Maliactu u ka rédaction u ye a yira k'a fɔ tiɲɛ tɛ olu sen tɛ nin ko in na yɔrɔ surun ani yɔrɔ jan u ka maaw ka baara tɛ nin ye u y'a yira k'a fɔ min ye Maliactu yɛrɛ tɔgɔ fɔli gansan ye walima ka taa u ka tamasiyɛnw ta k'o da communication dɔ kan n'o ye WhatsApp ye o tɛ dalilu ye k'a fɔ k'i bɛ olu ka kunnafoniso jalaki nin baara sugu la kunnafoni. L'Indépendant ale bolonɔ don. Maliba sɛgɛrɛ ni bɛ diinɛ kanu ba ɲumanw de ɲini Maliba sɛgɛrɛ an balimaw kunnafoni lase sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko L'Indépendant u ye a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa président Ibrahim Boubacar Keïta tun bɛ tile 3 taama na Faranskaw ka faba kɔnɔna la yanni Bruxelles sigi bi daminɛ sigi yɛrɛ min tun bɛ G5 Sahel nafolo bɛ se ka sɔrɔ cogo min a kɛra sababu ye jamanatigi ka taa min ye dɔgɔtɔrɔso la n'o ye hôpital militaire Percy de Clamart ye Faransi k'a ka kɛnɛya jateminɛ a yira k'a fɔ min ye jamanatigi ka kɛnɛya a bɛ cogoya ɲuman na a ka kɛnɛ a nin na gɛjɛgɛjɛ dɔgɔtɔrɔw ka jaabi la kuma min ni a bɔra min ye Jeune Afrique kɔnɔna la u ka numéro 2981 maa minnu bɛ yen ni olu b'a fɛ ka jamanatigiya ɲini diɲɛ don o don i bɛ a ye dɔ de bɛ ka fara a hakɛ kan u yɛrɛ damaw kɔni bɛ ka ɲɔgɔn kamankun gosi kuluba nɔfɛ hukumu de kɔnɔna la juillet kalo nata sigikɛn bɛ ka makɔnɔni kɛ kalataw la o kuma ni cɛbɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni Ibrahim Boubacar Keïta kan k'o disi da ɲɔgɔn na président IBK a bɛ n'a fɔ bi na a ka kɛnɛ a galabu la hakili sigilen don wa a labɛnnen don san 5 wɛrɛ k'o pako ka gɛrɛ a yɛrɛ la. L'Indépendant ye a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa président Ibrahim Boubacar Keïta ani Faransi jamanatigi ye ɲɔgɔn ye Faransi jamanatigi ka yɔrɔ la o kɛra gundo la. Président IBK ka nin taama kɛrɛnkɛrɛnlen ka taa Faransi jamana kɔnɔ a kɛra sababu ye ani Faransi jamanatigi Emmanuel Macron u ka ɲɔgɔn ye hakilijigi bolo ma a ka dɔgɔ journaliste la France kɔnɔna la minnu da sera o kɔrɔfɔ ma o kuma minnu ye a ɲini o kuma jamanatigi fɛ ko a kana minnu yɛrɛ tun ye a ɲini ka fɔ jamanatigi kana a kanbɔ jamanatigiya nɔfɛ juillet kalo tile 29 2018 o kuma bɛɛ lajɛlen hakili b'a la min ye journaliste dɔ ye o tun y'a lase an b'a to ɲini kɛlanbaw fɛ ko Faransi jamanatigi ko président IBK kana a kanbɔ jamanatigiya nɔfɛ 2018 président Ibrahim Boubacar Keïta ye jaabili kɛ o la a ko ale ka ɲɛnamaya tɛ Faransi jamanatigi bolo wa ale tɛ fɛn deli jamanatigi bolo jamana wɛrɛ jamanatigi bolo a y'o ɲɛfɔ journal Le Monde kɔnɔna la o kuma ni maa yɛrɛ ye ko i bɛ a bisigiya k'a fɔ ni maa fila Faransi jamanatigi ani Mali jamanatigi u ma u da tɛmɛ o kuma kumaɲɔgɔnyaw kan kumaɲɔgɔnya minnu bɛ tali kɛ jamanatigiya ko la maa bɛ se ka o bisigiya n'i ye jateminɛni kɛ maa kan ka i tɔto a kuma na o kuma yaasa u ye nin ɲɔgɔnye min kɛ gundo la
o kuma a kɛra gundo min kɔnɔna la maa kan k'i tɔ to a kuma na ka n'i kɔnɔta bɛɛ fɔ o kuma n'i ye jateminɛni kɛ min ye faransi yɛrɛ jamanatigiya sow ye maaw bɛ don cogo la min tɛ sariya sira ye min tɛ fanga ka taabolo sira ye nka dɔnbagaya sira a n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ kuma dɔw la o bɛ jamanatigiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye donda wɛrɛ ye o kuma IBK o da yɛlɛn bɛ a ye fari a bɛ se ka don cogo wɛrɛ la ɲɛ tɛ fɛn min ye min ni o ye sira kɛrɛnkɛrɛnlenw ye l'indépendant ale ka ɲɛfɔli don. An balimaw u b'a fɛ ka France Afrique de fɔ nin cogo la k'a sɔrɔ u da ma se a tɔgɔ ma. Kunnafoni lase sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko l'indépendant o ye a jira k'a fɔ min ye lakɔliden sanfɛ kalanso la naani bonyango olu ni tora siraban kan kasara dɔ la kabala sira kan min bɛ taa bila université la. AM ye tile 2 kalanjɔ kɛ ka école jɔ tile 2 ka daminɛ bi la. Siraban kan kasara kɛra sababu ye min ye ka bɛnnu a fanba ye olu ye a kɛra sababu ye ka étudiant naani k'u bɔnɛ u ni na tuguni kabala sira kan. AM yɛrɛ ɲɛmaw n'o ye écoledenw ka lafasali jɛkulu ye u ye assemblée générale dɔ labɛn kunugo dɛnɛndo fasti la o senfɛ u ko kalan ka jɔ tile 2 bonyango. AM secrétaire général Abdul Salam Togola a ye foli kɛ ka ɲɛsin lakɔlidenw ma minnu ni olu tora ni sirabakan kasara la o kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ kalan ka jɔ tile 2 bonyango yaasa bɛn chauffeurw kɛnbɛ ka ni danbetanya baara min daminɛ ani min ye ninjuguya baara min daminɛ maa fa la sira kan ka taa u bɛ se ka diɲɛ bɔ a kalama cogo min. O kuma de kɔnɔna la min ye camarade Willy ye a ye wele bila jamana faamaw ma u ka fɛɛrɛ gwɛlɛnw sigi sen kan a nɔ goni fɛ yaasa fo bɛ se ka siri ekɔlidenw fagali la cogo min nin bɛnbaw fɛ. N'o ma kɛ AM bɛ a ɲini université kabala a ka datugu pewu fo ka taa fɔ ɲɛ sɔrɔla a ko la waati min. A yira k'a fɔ u ka hakɛw ye fɛn min ye ani gɛlɛya min bɛ u da la gɛlɛya min n'a dama tɛmɛna u bɛ to o cɛsiri la. O kuma min ye lakɔliden somɔw ye a yira k'a fɔ olu tɛna se ka to k'u denw bila don o don ka taa sira kan u bɛ taa bɔnɛ u ni na bɛn chauffeurw fɛ u mago tɛ ko la a tɛ se ka to senna cogo si de la. Kunnafoni lase sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko l'indépendant u ye a jira k'a fɔ polisi syndicat dɔw tun ko olu bɛna baarabila kɛ o baarabila ko u ye a bɔ a dɔgɔkɔrɔ. Syndicat national de la police n'o ye Sinapoli ani syndicat de la police nationale n'o ye CPN ani n'olu bɛ système kɔnɔna la a yira k'a fɔ u ka baarabila a tɛna bɔ bilen u ni polisi administration ka kumaɲɔgɔnya kɔfɛ ani ministre de la sécurité jumadon février kalo tile 23 tɛmɛnen. Ɲɔn ye kuncɛli la min ye lakana yɛrɛ ɲɛmaw u jɛna n'a ye ka commission dɔ sigi sen kan kumaɲɔgɔnya ka dayɛlɛ u ni syndicatw de ɲɔgɔn cɛ. O comité syndicat ɲɛmaw ka ɲɛfɔli la a bɛna kɛ sababu ye ka kumaɲɔgɔnyaw dayɛlɛ laɲini min bɛ polisi ninnu na n'o ye laɲini sigiyɔrɔma 7 bonyango ye ka jateminɛ. N'i ye jateminɛni kɛ o dɔ bɛ tali kɛ u bɛ min wele ko officier de la police judiciaire olu ka qualité. O kuma ani min ye sous-officier de police minnu ka condition fixée don ni sariya ye ani recrutement polisi kɔnɔna la polisi minnu ni olu radiera k'u bɔ polisiya la 2012 ani min ye siko ye concours la u ka laɲini bɛ nin yɔrɔ damadɔ de kan. Kunnafoni l'indépendant ale de ka lase don nka balimaw min ye bɛnnu ka sirabakan kasara ko ye dɔgɔkun jan tɛmɛnen anw ye nin kuma fɔ k'a fɔ an bɛ ka don funteni na bɛnnu ka taga segi a barika bɛna bonya kosɛbɛ dugu kɔnɔna la ngo maires ka jateminɛni kɛ gouverneurs ka jateminɛni kɛ ani policiers ni gendarmes ani transporteurs u ka jateminɛni kɛ u kana taa maaw bɔnɛ u ni na nka hali bi mago tɛ ko la a bɛ ka kɛ ka tiɲɛni kɛ parce que Mali kɔnɔ bi bi na i bɛ tiɲɛni sugu bɛɛ kɛ fɛn tɛ bɔ a la a bɛ bɛɛ hakili la fɛn tɛ bɔ a la wa foyi tɛ bɔ a la fana tant que u bɛ sen na yɛrɛ sago kɛ o fana bɛ to sen na. O
kɔrɔba de ɲini Maliba sɛgɛrɛ adina danna kɛlɛ de ma Mali moridenw ye kɛlɛkɛla ɲuman an ka Mali ye kalan jamana ye an ka Mali ye silamɛ jamana ye farafinna bɛɛ la Mali de tɔmɔna hijira ka Mali ko ɲuman dɔn an ka Mali ye kalan jamana ye an ka Mali ye silamɛ jamana ye farafinna bɛɛ la Mali de tɔmɔna hijira ka Mali ko ɲuman dɔn an ka Mali ye kalan jamana ye an ka Mali ye silamɛ jamana an balimaw kunnafoni lase sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko Jeune Afrique o ye a jira k'a fɔ Mali kɔnɔna la wulikajɔ bɛ senna bi jamanatigi kalata a bɛ se ka labɛn cogo min jamanatigi kalata in kan ka kɛ juillet kalo tile 29 baara nɔgɔn tɛ Mali gouvernement bolo sabu kalo 5 de b'u bolo bi bi na ka se ka kalata in labɛn lakana hukumu kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Mali lakana ko bɛ cogo min Mali yɛrɛ dugukolo yɔrɔ caman bɛ yen fo ka se bi la min tɛ an ka jamana ka mara kɔnɔna la n'i ye Bamako lajɛ dugutugumakanw cayan bɛ a bɛ kalo damadɔ bɔ dɔw sirannen don k'a fɔ ko jamanatigi kalata in laban bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ dɔw ka hakilina la gouvernement d'union nationale ka sigi sen kan n'o ye ka fanga ka gouvernement dayɛlɛ o ni opposition ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana mara ɲani kalataw bɛ se ka sigi sen kan dɔw yɛrɛ ko ayi transition de kan ka kɛ n'o ye furancɛla fanga ye a bɛ se ka kɛ jamanatigi kura bɛ na o kɔnɔ ka kalataw ka olu sigi sen kan ni kuma bɛɛ lajɛlen bɛ sen na ka sababu kɛ dankari wale cayali ye ka daminɛ Mopti fo Kidal ka tɛmɛ Tombouctou fɛ maliden caman b'a la ka a yɛrɛ ɲininka fɛn damadɔ la yala olu na se ka taa kalata la juillet kalo nata in na sawa ka taa jamanatigi kalata kɛ wa jaabi ye fɛn min ye o dira février kalo in camancɛ la Sumelu Bubey Mayiga fɛ a ka wulikajɔ dɔ senfɛ Mopti mara kɔnɔ n'ale yɛrɛ ye président Ibrahim Boubacar Keïta ka cɛ gɔlɛn dɔ ye an bɛ don min na ko bi a ye a jira o taama kɔnɔ kalata ninnu bɛna kɛ a dongofɔli la dimanche juillet kalo tile 29 i n'a fɔ a ɲɛ bilalen don cogo min Sumelu Bubey Mayiga ale ka hakilisigi kumaw olu la n'i ye jateminɛni kɛ fanga yɛrɛ ka hakilina ye fɛn min ye sagoya wɛrɛ tɛ yen kalata in o kɛli kɔ président Ibrahim Boubacar Keïta hali n'a ma fɛn fɔ kɛnɛ kan fɔlɔ nka ko siga tɛ a la fo ni balina ko cunna min ni o sudalen tɛ ɲɔn tɛ jamanatigi président Ibrahim Boubacar Keïta a bɛna kanbɔ deuxième mandat nɔfɛ ni kalata ma se ka labɛn a fɛ i n'a fɔ sariya bɛ waati min boloda o bɛna kɛ dɛsɛ jiraliba de ye président Ibrahim Boubacar Keïta bolo min yɛrɛ tun ye layidu di k'a fɔ a bɛ Mali segi sariya minɛ kɔnɔna la gɛlɛya kɔfɛ min ye jamana sɛbɛkɔrɔ yuguyugu 2012 ani 2013 jamanatigiya so n'o ye présidency ye ani ministre sow la bibi na da wulila Sunkala ma ye kalo 5 de bɛ an ka jamana faamaw bolo ka se ka kalata labɛn danaya bɛ sɛmɛ kalata min jaabi kan an ka jamana fa ta 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ an ka jamana sɛbɛkɔrɔ ka bon jamana yɔrɔ caman bɛ yen hali bi Mali fangabulon an'an ka jamana cɛdenw o yɔrɔ mara t'u bolo lakanako kibariya minɛnkow ta fanfɛla nafolo sɔrɔli fanga sinayatɔn maaw ka laɲiniw an'u ka pan ka cun nin bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya minnu barika ka bon ka da gouvernement kunkolo kan hali bi san 5 Francis Surasiw ka kɛlɛbolo nalen kɔfɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye opération française Servali ye lakanako hali bi tɔ ka jɛ don anw ka jamana kɔnɔ n'i ye jadikɛlaw ka kɛlɛbolow lajɛ u caman farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba kelen ye 2017 u b'o wele ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans o ɲɛmaya bɛ Yad Agali bolo Francis cɛdenw nalen kɔfɛ hali n'a y'a sɔrɔ ninnu dili don bɛ bi Mali kɔrɔnfɛla la ani Mali camancɛ u bɛ ka dankarawelew sɛbɛkɔrɔ caya su barika bɛ ka bonya min na ka ɲɛsin an ka jamana surasiw ma ka ɲɛsin MINUSMA surasiw ma kuma kelen-kelenw na ka ɲɛsin faranskaw ka surasiw ma minnu bɛ force Barkhane kɔnɔna la waati dɔw la su barika ka bon a dankarawale la i n'a fɔ a kɛra sunpi cogo min Tombouctou yan fan fɛ
Mali surasi 10 ani 4 olu de ni tora o la janvier kalo tile 27 tɛmɛnen. Jamana den ganzanw tɛmɛmakɛ olu si kan nin dankari wale la nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka bɔnɛ u ni na cogoya la min faamu man di. O kɔfɛ tile 2 ɲani o dankari wale cɛ maa 24 olu ni tora mugu fodo dɔ senfɛ o kɛra boni. Ni ye jateminɛni kɛ nin tasuma kɔnɔna la ani nin jolibɔn kɔnɔna la min ye jadikɛlaw ye kɛnɛ bɛ u bolo u b'u ba ka gwanforo la an'u bɛ ka jan da maaw ɲɛ ko bɔnɛ u ni na n'o ye geriya ye. Mali surasiw gɛlɛyaba bɛna ye u bolo bureau de vote ka fo bɛ lakana sabati olu kɔnɔna la maaw ka kalata kɛ hakilisigi la. Jamana kɔrɔnfɛla yɔrɔ dɔw bɛ yen an ka jamana surasiw bɛ yɔrɔ minnu na. Mali fanga tigilamaw hakilina ye fɛn min ye an ka surasiw tɛ yɔrɔ minnu na k'u sinsin marifatigi jɛkulu ka minnu bolonɔ bilalen don bɛnkan sɛbɛn la yaasa kalata bɛ se ka lakana cogo min. Mali faamaw hakili dan bɛ fɛn min kan o de ye ka fɔ G5 Sahel kɛlɛbolo o min ni o bɛna sinsin frontières olu ni ɲɔgɔn cɛ o ka baara daminɛ ɲani jamanatigi kalata cɛ. MINUSMA o ka mandat dɔ ye k'an ka jamana faamaw dɛmɛ kalata ko ɲɛnabɔli la. O fana kan ka surasi 7,000 bɔɲango ani polisi yaasa vote a bɛ se ka lakana cogo min. Mali camancɛ lakanani n'o ye Mopti yanfan ye. Tiɲɛ don yen jama ka ca ka tɛmɛ jamana kɔrɔnfɛla jama kan. O b'a yira k'a fɔ bureau de vote ka ca Mopti ka tɛmɛ kɔrɔnfɛla kan. O bɛna kɛ haminakoba de ye nin kalatako la. Nka Mopti yɛrɛ kɔnɔna la an ka jamana premier ministre Sumelu Bubey Mayiga a ye layidu di k'a fɔ an ka jamana faamaw o bɛna dɔ fara an ka se ka Mopti kɔnɔ yaasa nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka labɛn cogo min. Jamana gouvernement ye fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan n'o ye plan de sécurisation des régions du centre. O bɛ fɛn min ɲɛbila an ka surasiw ka dɔ fara a hakɛ kan Mopti mara kɔnɔna la. Miliyari kilancɛ de sigira sen kan o nafolo bɛ se ka di cogo min ka nin baara sabati. O kɔfɛ préfet olu bɛ se ka segin ka na yɔrɔ la ka administration ɲɛnɛmaya u tun tɛ yɔrɔ minnu na. Sumelu Bubey Mayiga a yɛrɛ ka ɲɛfɔli la ɲɛtaba sɔrɔla nin baara kɔnɔna la. An bɛ ɲini kɛ présidency source dɔ ye o ɲɛfɔ k'a fɔ ɲɛtaba yɛrɛ sɔrɔla nin baara kɔnɔ ka ban. Kabi a yirala k'a fɔ motow ani pick-upw kana boli cercle dɔw olu kɔnɔna la février kalo in daminɛ na dankari walew ka ɲɛsin maaw ma a barika b'a la ka ban. Nka n'i y'a ko jateminɛ an ka jamana faamaw u ye kumaɲɔgɔnya fana daminɛ o ni jamanaden gansanw n'o ye civiliw ye o ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ kabila ɲɛmaw ani diinɛ ɲɛmaw Mopti mara kɔnɔ yaasa sɔnɔgɔya bɛ kɛ cogo min. Laɲini ye fɛn jumɛn ye ka se ka jateminɛni kɛ kabila ɲɛmaw ani ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen kɔrɔnfɛnmaw la ani diinɛ ɲɛmaw olu bɛ se ka dɛmɛ jɔ jamana faamaw ye cogo min ka basigi sabati Mopti kɔnɔna la. Tiɲɛ don gɛlɛya min bɛ Mopti kabila ko mankanw olu fana b'a la o kuma kabilatigiw da ka don kuma na ani diinɛtigiw ka se ka basigi nati kabilaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Professeur Ali Nuhu Jalo Assemblée nationale a ɲɛma kɔrɔ don maa dɔ min bonyanen don kosɛbɛ fila kabila kɔnɔ ale kan ka min ye surunalidon kɛ nin ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min. Min ye vote a tako fɔlɔ o ɲɛ bilalen don ka juillet kalo tile 29 nata de kɔnɔ. Ni tako filanan yera a la n'o ye deuxième tour ye o bɛ sɔn ka kɛ dɔgɔkun 2 min ye août kalo tile 12 coyi. Baara bolodara ni cogo min na a bɛna kɛ sababu ye jamanatigi kura ka sigi sen kan ɲani septembre kalo tile 4 cɛ san 5 o kuma Ibrahim Boubacar Keita ale ta kɔfɛ coyi. Nka n'i ye nin waati jateminɛ 2013 o kɔnɔna la Mali yɛrɛ dɛmɛbaw ye kalata wajibiya o kuma min y'an ka jamana kan kalata min ni ani fiɲɛw tun don o kuma fiɲɛ dɔw bɛna ye hali zein fana t'a la ni o ye a bɛna bɛn samiyɛ ma. N'i dun ye samiyɛ ta k'a lajɛ maliden caman bɛ yen minnu wasa don bɛ u ka foroko la ka tɛmɛ politiki kan ci wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso ba la min tɛ sasibɔn ye. Samiyɛ waatiw la i b'a sɔrɔ ji ka kasaraw bɛna yɔrɔ dɔw fana na n'o ye inondation ye a bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya don sigida dɔw olu fana ka kalata la a bɛ ka ɲɛfɔ cogo min. N'i ye jateminɛni kɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen la ani lakanako gɛlɛya min bɛ yen
jateminɛnikɛla caman be yen minnu sirannen don i n'a fɔ 2013 ta kɛra cogo min maa caman be yen minnu kan ka kala ta n'i y'a jateminɛ mali den miliyɔn 7 bonyango olu de makɔnɔnen bɛ minnu ni olu kan ka kala ta o kuma siran be k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ nin bɛɛ bɛna se ka voter 2018 kalata kɔnɔna la Bamako yan hakilisigi kumaw olu kɔni bɛ ka fɔ k'a fɔ fɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigin bɛ sen kan yaasa jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka voter cogo min n'i ye jateminɛni kɛ président Ibrahim Boubacar Keita masurunama dɔ o ka kuma la o y'a yira k'a fɔ ko maaw b'a la ka gɛlɛya caman kofɔ san 5 gɛlɛya minnu tun bɛ yen nka ko yɛlɛma caman donna kow la bibi na fanga labɛn bɛ ani fanga sigin bɛ ka tɛmɛ kunu kan bibi na se ani kodɔn barika ka bon ka tɛmɛ kunu kan o ye président Ibeka masurunama dɔ ka ɲɛfɔli ye o ye a yira k'a fɔ 2016 maire kalataw ko olu kɛra ale yɛrɛ kɔni ka hakilina la commune 700 de kun kan ka voter o commune 700 bɛɛ lajɛlen vote sera ka k'o kɔnɔ 2016 Mali fata 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'a bɔra commune 50 bonyango la Mali yɛrɛ sɔrɔsiw bibi na avion ani hélicoptère b'u bolo o bɛ se ka kɛ sababu ye vote minɛnw tali ka se u seyɔrɔ la Mopti mara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnlen la k'o baara nɔgɔya MINUSMA olu fana kan ka dɛmɛ kɛ kosɛbɛ vote a labɛnni na min ye avion a sifaya caman bɛ olu bolo u bɛna dɛmɛ kɛ yaasa vote minɛnw bɛ se ka se yɔrɔ janw na cogo min ani maa minnu kan ka kalatako ɲɛnɛbɔ Mali fata 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka se ka olu dɛmɛ o baara la u kan ka dɛmɛ fana kɛ ka se ka entrepôt 11 bonyango matériel kan ka taa stocké yɔrɔ minnu na jamana kɔrɔnfɛla ani Mopti mara kɔnɔna la u ka ɲɛfɔli la u yɛrɛw ye équipe caman sigi sen kan minnu bɛ baara la 2018 kalata kɔnɔna la wa k'olu danba la k'a fɔ jigiya ɲumanw bɛ yen o kuma waati min bolodalen don o waati o cɔrilen don ka tɛmɛ 2013 ta kan o kuma élection ko olu kɛra kalo 2 dama kɔnɔna la o baaraw sera ka kɛ oni maaw olu ka ɲɛfɔli la Bamako yan kabi 2017 laban recensement dɔw olu bɛ senna maa minnu si ye san 18 dafa maakuraw la ka olu ta bala kalata kɔnɔna la o baaraw olu bɛ senna 2018 kalata kɔnɔna la o bɛ min wele ko révision exceptionnelle des listes électorales o kan ka kuncɛ mars kalo nata o délai de jateminɛnen don dɔw yɛrɛ a yira k'a fɔ ko o délai sumayara kosɛbɛ o ye jateminɛnikɛla dɔw ka ɲɛfɔli ye u ye Sénégal ta ka da o kɔrɔ Sénégal kɔnɔna la olu ka jamanatigi kalata kan ka kɛ février kalo 2019 o ye san wɛrɛ ye wa k'olu ka recensement u ye o baaraw boloda k'o dan mars kalo tile fɔlɔ ka taa bila avril kalo tile 30 la 2018 kɔnɔna la o kɔrɔ Mali bɛ retard la kosɛbɛ a ta kunna ni o kow tɛmɛna fichier électoral o kan ka jateminɛ ani ka a kurakuraya o kama min ye ko ɲɛdɔnba jɔnjɔnw ka bɔ diɲɛ selikɛnɛ ni jɛkulubaw kɔnɔ ni olu bɛ francophonie o kofɔ a yira k'a fɔ olu ka kodɔnnaw kan ka dɛmɛ don o baara la fanga sinayatɔ maaw ka laɲini don o dɔ bɛ tali kɛ min ye fichier électoral maaw tɔgɔ bɛ liste min na o ka jateminɛ yanni avril kalo bɛ kuncɛ cogo min jamana gouvernement ye fɛn min ɲɛbila o dɔ ye ka carte biométrique kuraw ka olu labɛn ka bila carte nina nɔ na o carte biométrique numéro d'identification nationale o kan ka bila o nɔ la n'o ye carte nina ye baara bɛ ka kɛ n'o ye kabi 2013 vote kɛyɔrɔ ani bureau yɛrɛ numéro o bɛɛ lajɛlen bɛ o carte kura kan o bɛ se ka kɛ sababu ye maa minnu bɛ yen ni olu bɛ gɛlɛya sɔrɔ u ka vote kɛyɔrɔ dɔnni na ka se k'o gɛlɛyaw k'o wuli Siaka Sangare ale ka ɲɛfɔli la délégué général aux élections o miirina min filɛ nin ye a bɛna kɛ sababu ye ɲininkali caman bɛ yen ka fu siri olu fana na n'o dɔ bɛ tali kɛ carte nina hakɛ min kan ka dilan tuguni 900 bonyango n'o commandera 2013 ka se k'o gɛlɛyaw ka olu wuli vérificateur général yɛrɛ ka rapport 2014 bi kuma o ko kan Mohamed Agerlaf ale de ye ministre ye min bɛ a ko kunna a ye a yira k'a fɔ carte kuraw dilanni o bolodalen don nka ko appel d'offre o ma kɛ a ko la fɔlɔ o kuma baara in a bɛ se ka teliya a yɛrɛ ka ɲɛfɔli la ni fichier électoral o labɛnna
maa minnu fatura k'olu tɔgɔw bɔ a la ani kasoladenw k'a kurakuraya maa kura minnu si sera vote ye k'olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ dɔn ni o dafara kuma min o kuma carte kuraw olu baaraw kan ka daminɛ o kuma u kan ka jateminɛni kɛ a tilali maaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ k'i ta sɔrɔ u yɛrɛ ka jate la o kan ka daminɛ juin kalo jɔn yɛrɛ de bɛna nafolo bɔ ka kɛɲɛ ni kunnafoni sɔrɔlenw ye mali yɛrɛ gouvernement ka jateminɛni na min ye budget global ye 2018 kalata min kan ka kɛ jamanatigi kalata député kalata ani ka taa se maire kalataw ma a nafolo jateminɛna gouvernement fɛ ka se miliyari 96 bonyango la CFA la o nafolo kan ka vote ko musaka bɛɛ lajɛlen ta fangabulon fɛn fɛn da bɛ vote ko la olu bɛɛ lajɛlen ka musaka kafoli ministère de l'administration territoriale b'o la commission électorale b'o la délégation générale aux élections ani cour constitutionnelle nin bɛɛ lajɛlen ka musaka b'o la mali fanga a yɛrɛ k'a fɔ u ma dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ extérieur la i n'a fɔ a bɛ miiri cogo min yaasa ka vote ko musakaw ka olu bɔ nka a bɛ se ka kɛ dɔw ka ɲɛfɔli la o kuma nafolo minnu bɛ di san kɔnɔ mali yɛrɛ dɛmɛbaw olu fɛ jamana faamaw bɛ se ka o nafolo boloda ka se ka dɛmɛ don vote ko in na a yɛrɛ k'a fɔ kandida dɔw bɛ yen olu dɔw kɔni bɛ ka u kanbɔ o kuma kandida minnu bɛna u kanbɔ fanga nɔfɛ yaasa i ka kɛ cɛbɔ ye 25,000 i b'o de sara ni o ye caution ye o kɔfɛ min ye kɔrɔlen ye 10,000,000 o de tun kan ka sara vote tɛmɛnen in na nka bibi in na 25,000 o kan ka sara yaasa i bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye cogo min o nafolo n'u bɛ wele ko caution a yɛrɛ k'a fɔ fanga b'a segin kandidaw ma ni minnu ka jaabi 100 la ma 5 votera u ye olu ka wari bɛ segin u ma o kɔfɛ min ye carte kuraw o nafolo bɔli o fana kan ka kɛ jateminɛw la a yɛrɛ k'a fɔ 10,010,000 ana kunkanfɛn 5 euro la sigikɛmɛ ka o de makɔnɔ carte ko in na jamana fanga sinayatɔn maaw olu kɔni kundan bɛ kogo la ka nin ko jateminɛ olu nun bɛ namara kasa la fa ta naani bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ giribasa la u ka miiriw la n'i ye jateminɛni kɛ farafinna yɛrɛ kɔnɔna la ni vote bɛ ka surunya fanga sinayatɔn maaw o b'a sɔrɔ u tɔnsi wililen don k'a jɔ namarako kuma b'u da o kuma n'i ye jateminɛni kɛ u ka laɲini tun ye fɛn min ye n'o ye fichier électoral ko ye o gɛlɛya b'a la ka ɲɛnɛbɔ u sigin bɛ ka fɛn min kɔnɔ o de ye ka dannaya ni jigiya sɔrɔ o kuma sira wɛrɛ caman fɛ i n'a fɔ jaabiw farali ɲɔgɔn kan ani ka fɛɛrɛ sigi sen kan maa kelen kana vote siɲɛ 2 walima siɲɛ caman o y'u ka hami ni jɔrɔnako dɔ ye u yɛrɛw ka ɲɛfɔli la olu bɛ ka fɛɛrɛ de sigi sen kan namara kan ka na sira fɛn fɛn fɛ k'o sira bɛɛ gere Sumela Sise ka ɲɛfɔli la URD ɲɛma ani chef de file de l'opposition o kɔfɛ u ye a ɲini min ye opposition ka représentant u ka jɔ u jɔyɔrɔ la k'u ka kɛta dɔn bureau de vote kɔnɔ vote yɛrɛ don yaasa namara bɛ se ka kunbɛn cogo min novembre 2017 laban na URD tun siranna k'a fɔ ko min ye préfet caman bɛ ka yɛlɛma walima préfet yɛrɛ bɛɛ bɛ ka yɛlɛma min ye Kayi ani Tombouctou région kɔnɔ u bolo o ye janfan dɔ dabɔtɔ ye n'i ye jateminɛni kɛ fanga ni barika min bɛ administration territoriale la vote ko la vote yɛrɛ labɛn a bɛɛ lajɛlen a n'a fanba a bɛ olu de ka bolo kɔnɔ Mali yɛrɛ la fanga sinayatɔn maaw ka laɲini ye fɛn min ye sa o de ye commission électorale barika ka bonya o barika de ka bonya n'i ye jateminɛni kɛ février kalo in daminɛ rayon dɔw olu bɛ sigira sen kan dɔgɔkun o dɔgɔkun ministère de l'administration territoriale la majorité ani opposition maaw olu ni ɲɔgɔn cɛ yaasa loi électorale n'o ye sariya min bɛ kalata kofɔ o loi électorale bɛ se ka jateminɛ cogo min ka yɛlɛma dɔw don a la o kumaɲɔgɔnyaw kuncɛli la proposition dɔw bɛna kɛ ka ɲɛsin gouvernement ma o kɔfɛ ka taa assemblée nationale kɔnɔ olu ka se k'u dantigɛ cogo min a laban fanga sinayatɔn maaw jigi dan bɛ fɛn min kan o ye diɲɛmaa ka jateminɛnikɛlaw bila ka na an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ union européenne yaasa vote in ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la ani dannaya bɛ se ka sɛmɛ a vote ka cogo min n'i dun ye jateminɛni kɛ union européenne ka maaw nali Mali kɔnɔ fɛn do fɛn min n'a ma sɛmɛntiya fɔlɔ janvier kalo tile 22 rayon do senfɛ Bruxelles Europe ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ Mali faamaw ko olu tɛna min ye jateminɛnikɛla bila ka na vote kɔlɔsi Mali kɔnɔ
fo n'a y'a sɔrɔ olu ye jateminɛ minnu kɛ 2013 o jateminɛw olu bɛ se ka ta bala cogo min ka baara kɛ ni olu ye. Kunnafoni an y'a sɔrɔ kunnafoni gafe min kɔnɔ an ko a ma Jeune Afrique. Ni bɛ diinɛ ɲini ni bɛ diinɛ dɛmɛ ba ɲumanw de ɲini. Maliba sɛgɛrɛ. Ni bɛ diinɛ ɲini Ala kira kanu ba ɲumanw de ɲini. An balimaw min ye ministre de l'administration territoriale ye Mohamed Agerlaf Jeune Afrique ye a ɲininka u ko fɛɛrɛ jumɛn sigin bɛ sen kan Mali faamaw fɛ yaasa jamanatigi kalata in bɛ se ka kɛ a ɲɛ kan cogo min. A ko jamanatigi ani gouvernement u ye fɛɛrɛw boloda kalata in bɛ se ka kɛ danaya kɔnɔ cogo min jɛlenya kɔnɔna la a n'a ka kɛ basigi kɔnɔna la. A tɛ tɛmɛ dɔgɔkun 3 kan misali la u ye kumaɲɔgɔnya kɛnɛ dɔ sigi sen kan majorité parti ni opposition partiw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa vote ka labɛn bɛɛ lajɛlen da ka don a kuma na yɛlɛma minnu kan ka don loi électorale la ka u baaraw boloda ɲɔgɔn fɛ u b'o sira kan ka bɛɛ da don o kuma na yaasa maa o maa sen bɛ politiki la a bɛɛ lajɛlen da ka don vote yɛrɛ labɛn na sigi kɛmɛ ka min makɔnɔ. U ye ministre ɲininka fɛɛrɛ jumɛn bolodan bɛ u bolo vote in bɛ se ka kɛ lakana kɔnɔ cogo min. A ko Mali surasiw bɛɛ lajɛlen bilan bɛ wuli ka jɔ la yaasa kalata in bɛ se ka lakana cogo min. Armée ani polisi gendarmerie ni garde nationale nin bɛɛ lajɛlen bɛna don o baara la. Fɛɛrɛ minnu bolodala gouvernement fɛ ka Mopti lakana o yɛrɛ k'a fɔ fɛn min sigiri ɲɛ bilal'o la ka dɔ fara Mali surasiw barika kan Mopti région kɔnɔna la. O kɔfɛ administration ka sigi sous-préfecture ni préfecture ka olu sigi u cogo la. Jamana kɔrɔnfɛla fɛ o fɛɛrɛ kelen bɛna sigi sen kan o bɛ kɛ ni marifatigi jɛkulu o ka baara bolodi ɲɔgɔn ye. Min ye marifatigi jɛkulu olu bɛna u ka cɛdenw di ka se ka kɔrɔnfɛla dugubaw lakana ani ka minɛnkow sabati vote minɛw. O kɔfɛ u bɛna administration segili yɔrɔ dɔw kɔnɔ k'o fana baara nɔgɔya. U y'a ɲininka hali Kidal de ko do wa? A ko Kidal yɛrɛ ta ka jugu ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan nin ko la. Administration bɛna ye Kidal kɔnɔna la ɲani vote cɛ. U ye ministre ɲininka yala a sirannen tɛ Mali fanga segili ko kuma Kidal o kana na ni fitinɛ wɛrɛ ye sa wa? A ye a jira k'a fɔ ni a kɛra kumaɲɔgɔnya kɔnɔna la u ni marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bolonɔ bilalen don bɛnkan sɛbɛn la minnu labɛnnen don ka min ye lakana sabati ale ɲɛ t'a la o bɛ na ni gɛlɛya min ye walima o bɛ na ni fitinɛ min ye sabu u bɛɛ lajɛlen da bɛ a kuma na. U y'a ɲininka u jigi dan bɛ dɛmɛ jumɛn kan ka bɔ MINUSMA yɔrɔ la. U ko maire kalata tɛmɛnen novembre 2016 MINUSMA ye dɛmɛba de jɔ Mali faamaw ye vote minɛnw tali la ka se u seerew la ni u ka avion ye. O kuma avion minnu ni olu bɛ bɔ kɔrɔnfɛla dugu olu ni ɲɔgɔn cɛ. Min ye jamanatigi kalata ye MINUSMA bɛna dɛmɛ kɛ o fana na vote minɛnw se ka se u seerew la cogo min. U ka surasiw bɛna dɛmɛ kɛ vote in a bɛ se ka lakana fana cogo min. Yala u bɛ se ka jigiya ni layidu di maliyɛnw ma k'a fɔ maliyɛnw bɛna vote juillet kalo tile 29 nata hali n'a y'a sɔrɔ Mali yɔrɔ caman bɛ yen Mali fanga segilen tɛ yɔrɔ min na fo ka se bi la. Minisiri ye jaabili kɛ a ko laɲini ye fɛn min ye o de ye Mali politikima bɛɛ lajɛlen opposition fara majorité kan bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka jɔ la kalata in bɛ se ka kɛ a ɲɛ kan cogo min basigi kɔnɔna la. A yira k'a fɔ vote tɛ se ka kɛ ni fangabulon ma a jɔyɔrɔ ta o kuma vote tɛ se ka kɛ ni vote kɛbagaw a n'a ɲɛnabɔbagaw tɛ n'o ye État ka baarakɛlaw ye. Fɛn min ye gɛlɛya fɔlɔ ye n'o kan ka ɲɛnabɔ o de administration ka cari Mali fa tan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yanni juillet kalo tile 29 cɛ. Kunnafoni Jeune Afrique ale ka ɲɛfɔli don. Ni bɛ diinɛ kɛlɛ cɛfarinw de ɲini. Maliba sɛgɛrɛ. Ni bɛ diinɛ ɲini ni bɛ diinɛ dugu kɔrɔba de ɲini. Maliba sɛgɛrɛ. An balimaw Jeune Afrique ye a yira k'a fɔ opposition ɲɛmaw kɔni bɛ kule la. U ka laɲini ye fɛn min ye ka sebaya sɔrɔ président Ibrahim Boubacar Keïta kan
ko ka se ka fanga yɛlɛma yasa Mali ka kisi. U b'a dɔn k'a fɔ o baara tɛ kɛ fiyewu n'u m'u se bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan IBK kama. U bɛ ka fara ɲɔgɔn kan u boloda. Dɔw yɛrɛ ŋaniya ye ka kandida kelen sɔrɔ u bɛɛ ka jɛ k'o dɛmɛ. O kuma jɔn de bɛna bila u ɲɛ k'u bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ jamanatigiya ɲinini kɔ ka tugu o tigi kɔ. O ye fɛn ye fɛn min n'o sɔrɔ man di ni o ɲɛnabɔ man di. N'i ye fanga sinayatɔ maaw ka maaw jateminɛ, Soumaïla Cissé URD, ale ni président Ibrahim Boubacar Keïta y'u disi da ɲɔgɔn na ka tɛmɛ 2013. Cɛbilen Dramé parena Modibo Sidibé n'o ye FAR an ka wuli, Musa Mara ani Musa Sinko Kulubali o ye général ye min bolila ka armée bila. Ninnu de ye président Ibrahim Boubacar Keïta sinaw ye. Jeune Afrique ka ɲɛfɔli kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ adama b'a kelen na. An bɛ don min na ko bi. Dɔgɔkun caman siga ni bisigi kɔfɛ, adama maaw ko u y'a kanu u bɛ cɛbɔ di 2018 kalata la. Adama parti, président Ibrahim Boubacar Keïta baaraɲɔgɔnw don a dɛmɛbaw don. Président Ibrahim Boubacar Keïta a ka ni dɛmɛba in u ye comité exécutif dɔ kɛ mankan barika bonyana min na février kalo tile 14 tɛmɛnen o kɛra Bamakɔ. Adama y'a kanu k'u bɛ cɛbɔ di. Maa minnu ka hakilina ye adama kɔnɔ ko ka cɛbɔ di olu ye sebaya sɔrɔ o kɛnɛ kan. O kuma min ye Cɛmɔgɔ Sangare n'a nɔfɛmaw olu ka kuma ma san sɔrɔ o sigi la sabu olu ka kungilenna ye IBK ko ye. Candidat caman bɛ yen parti yɛrɛ kɔnɔ a ka di maa caman ye olu ka kɛ candidat ye. Kalifa Sanogo bɛ o la Sikaso maire, Mustafa Diko ministre kɔrɔ don. Dramane Dambele ale tun kɛra candidat ye adama tɔgɔ la 2013 ka kɔrɔ nin bɛɛ ŋaniya ye olu ka kɛ ɲinɛ candidat ye. Jɔnkunda Traoré ale tɔgɔ fana bɛ ka fɔ transition président don. A ma kɛ cogo cogo u y'a yira k'u bɛ cɛbɔ min di fɛn do fɛn min ni a bɛna gɛlɛya kosɛbɛ min ye jamanatigi président Ibrahim Boubacar Keïta ma sabu a jigiyaba dɔ ye adama ye. Kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ an ko a ma ko Jeune Afrique. An balimaw kalata in maa caman ŋaniya ye ka fitinɛ wuli an ka jamana kɔnɔna la. A labɛnw bɛ sen na, a fɛɛrɛ juguw bala ka tigɛ, jaabiw mana bɔ ka ben ka tasuma don jamana kɔnɔna la fanga ɲiniko kuma na. A kɛn bɛ ka politikima bɛɛ lajɛlen jɔrɔ. Hali maa min tɛ misiw miyɔrɔ la, bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ jifilenko kuma kɔni o tɛ tiɲɛ kuma ye. O kama min ye Jamil Bitar ye, a ye hakilina dɔw di, hakilina min a kumaw kɔnɔna la i bɛ nin ko bɛɛ lajɛlen ye. Ŋaniya min sirin bɛ ka bila Mali kunna nin vote ko in na i b'a ŋaniyaw sigilen. A ka miirina ye min ye a n'a b'a fɛ ka cikan min di jamanadenw ma a ɲɛfɔli ko la. A ye to an ka kuma in jateminɛ ɲɔgɔn fɛ dɔɔni dɔɔni. Jamil Bitar ye min fɔ a kɛra nanzarakan na, an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a faamuyali la. Monsieur le Président, le mouvement citoyen pour l'alternance, le travail et la transparence, communément appelé MCATT, m'a chargé de vous apporter son amour, son amitié. Dr Cheikh Modibo Diarra jɛkulu min ni anw b'o kɔnɔ n'o ye ATT kanubaw ye u ye n ci ka u ka kanu yirila k'u ka foli lase ma. Et toute sa considération. Ani bonya min b'u kan ka bolo ka ɲɛsin ma. Monsieur le Président, d'aucuns diraient le Mali traverse aujourd'hui les moments certainement les plus difficiles de son existence. Dɔw b'a fɔ ko Mali bɛ ka gɛlɛya ɲɛnamaya kɛ gɛlɛya kɔnɔ a ma deli ka gɛlɛya min ye o ye dɔw ka kuma ye bi. Mais je voudrais en appeler au bon sens. Nka n b'a fɛ maaw ka hakili sɔrɔ, maaw ka faamuya sɔrɔ ko dɔw la. Et surtout à la retenue. Nka n b'a fɛ ka maaw ka fɛn min faamuya o ye k'u yɛrɛ minɛ, ka sabali k'u yɛrɛ majigi, k'u dusu da. Parce que nous avions compris que ces derniers temps, plus ou moins nous sommes animés par une majorité
de haine que nous nourrissons les uns envers les autres. Sabo anye jatumneni keni wati labaina ma chaman bei koniali ni tasma de bet duskuna mawbulo ka nyesi nyoma. Monsieur le Président, notre présence aujourd'hui parmi vous On yeli ni kenekambi n'est pas fortuite. Ote gansanye. N'est pas fortuit en ce sens que nous sommes dans les perspectives d'une union sacrée autour du Mali. Gansante kadam muga ombe kunglena minga ombe tasra minga oye jamana de beka nyomine Mali demenina Mali kisilila. Parce que ce qui est important aujourd'hui, Sabo nafabe feminabi. Ce n'est pas nos personnes. Ote anyere bakunye unafatola. Nous sommes que des humains. Ante dore aramadunko. Nous sommes que des individus. Anye maudeye ankelengelena. Et un individu dans la vie d'une nation ne représente rien en réalité. Ma kelenka kote foye jamana ka nyenamaya koro. Parce que les hommes passent. Sabo aramadumbu ka nyenamaya ke kata. Le pays va demeurer. Nga jamana beto anona. Et Monsieur le Président, vous savez, nous avions eu beaucoup d'échanges, beaucoup d'entretiens. Mais ce que je retiens de vous, Sheikh Modibo ini kumana kachaya temeneuna nga nyemi hakli turamina ikakola. C'est votre engagement ferme. Et vous me l'avez dit. Oye ichesrimbeni gelei waya fonye kakoro. Vous n'êtes pas obligé par une présidence quelconque. Fangako fa wililente ila oyidala kuma ikakorone. Vous n'êtes pas obligé par gérer uniquement ce qui est important pour vous. Jamana marali hamite odronye funga ma jamana mara mi nafaka boibulo inne ka kumayo ya kono nyemi famya ila. C'est la prospérité de ce pays. Oye jamana nga yiriwa ni jidi. Et le devenir de ce pays. Oye mali nga sinia sigi ode hamibila. Et c'est en cela que nous sommes mis ensemble. Wa am farla nyonga ode kama Sheikh Modibo Jara. Et je puis vous rassurer aujourd'hui que wa melaido dimabi notre engagement est total. Kako anga chesri Nicola anta totoni barala. L'engagement est total. Anta totoni barala. Dans la mesure où aujourd'hui le Mali d'hier, le Mali d'aujourd'hui ne se ferait pas sans ses fils. Kadaka Mali kunu ani Mali bi atisega kefio fo Mali deun atike jamana deun yereko kunte di kuntiki ko. J'ai besoin de le dire souvent quand je vois beaucoup de leaders politiques lorgnés de l'autre côté. Niye anga jamana politiki ma douye ou nye kere bombe ka fando inflani yenye francier ou faso ou baso ou ka aljine ou ka laharado kwa ou nye shintu wabudlama anga politiki ma dou. De l'autre rivage pour s'imprégner et dire juste qui serait prochainement le candidat de nos amis de l'extérieur. Utambe ujigida uluka ube haklnae ngake kenema mwaw de kama suganti lenye ujigidamba kankafo kenema mwaw debe mataki sigi Mali prezen la nene nim politiki ma suguye nube ka nyonga glegiba fara kenema na nofe Mali toka nyeni ni boli boli la kenema okama. Nous disons non. On ba fo ninte ko bentaye. Nous disons non à la violence. Onko fitne onga jamana kono ante jenai. Nous disons non à la déchirure. Onko jamana infrafrali joliboni tasmaka ante jenai. Nous disons non à la division. Onko maldeon koduni nyoma ante jenai. Nous disons oui au pays. Onko malidi. Et c'est tous ensemble que je pense que nous pourrons bâtir quelque chose. Wana farala nyonga de ameseka kodokla. Quelque chose de potable. Ameseka kogla komimbiye. Pour le pays. Monsieur le Président, nous ne sommes pas dans les querelles de personnes. Je veux que les Sheikh Modibo Jara antema ko kelela. gens le comprennent aujourd'hui. Ba fe mauko famia bi. Ce n'est pas
que nous voulons aujourd'hui forcément prendre les individus individuellement pour dire quelqu'un est le malheur du Mali. Non. Ante mauta fioko ninde malika bone, ninde malika here, ante ojate kono. Non. Personne n'est le malheur. Ma shite mali mogo sabaye. Nous sommes tous responsables à des niveaux. Wachini minkera ankelengelen ben nobe yorodola. Certainement différents. Nous sommes tous Abisega ke anga chini note kelenye nga ben nobe kodola jamana nchenina. Chacun de nous devrait faire l'autocritique et se dire ankelengena betunganga anyere laje folo anga keta anga fota anoye miye anjelaki ye miye sanika jelaki maura jelaki. Qu'est-ce que moi j'ai envisagé pour que nous n'arrivions pas justement à ce niveau? Ere munke jamana ye yasa jamana kanaseni yorola kakoro. C'est ça le plus important. On bolo ode nafaka boka temeatobeka. Ce n'est pas à qui de l'autre. Kata sigi ma jalaki gwanzana okoteo. Et je le dis, il est grand temps pour nous de se pardonner. Okuma wati de sera ambulo anga yafanyomati anga bo fitne ni nyon konya konala. À la suite de mon aîné Diko, que je salue au passage, Nkoro Diko ye minfo ka koneka kumanye mba ere fo ya no ye politique madoye. Qui a dit retrouvons ce qui nous unit. Oko akakuma kono ko femi mbambe faranyonga anga nyine ko soro. Et retrouvons ce qui nous unit, c'est le Mali. Okuma koroidi oye Mali de bambe faranyonga. C'est le Mali qui nous réunit. Mali de bambe kafu ambe banyere ye Mali de la. Aujourd'hui, je voudrais que les uns et les autres comprennent. Okuma mba fe beka nine famia. De la fédération du Mali, en passant par feu le président Modibo Keïta, damine Mali ni Sénégal ka faranyonga wati kana Modibo ka wati la. Le président Moussa Traoré, c'est Moussa ka fangama. Le président de la transition Amadou Toumani Touré, c'est atete ka frontière watima. Le président Alpha Omar Konaré, c'est Alpha ka watima. Le président encore élu Amadou Toumani Touré, c'est atete suwantili ma voti fe ka ke jamanatigi. Les différents mouvements, c'est-à-dire qu'en passant par Amadou Aya Sanogo, temena Aya Kawati Umunun temena, le professeur Djonkouda, kana Djonkouda wati la Foganabla, président Ibeka la Bibina. Il est grand temps pour les Maliens de se pardonner. Wati de sera Malien kaya fa nyoma tisa kakodo dabla. De se donner la main. Ka otege di nyoma. De dire que nos querelles politiciennes doivent venir après. Ka fo anga politiki fadeya ni nyon konya ni nyon mangutu jugu tien ni jugu ya ble o kadabla folo ni maliko nyene bora kumami abse gata politiki kelela. Aujourd'hui, ce qui compte, c'est le Mali. Nafa be femina bi o ye Mali kishilide. Sauvons le Mali. Anga Mali kisi folo de. Le plus important. Do de kap boni fembe ebi. Ce n'est pas une question de personne. Moko teo. Je me réjouis aujourd'hui si je vois les ayants droit dans cette salle de ces différents mouvements politiques. Ni nye politiki mauye nye koroni keneka parti chamambia e nimsi wasa. Et j'ai dit, Monsieur le Président, nous avons une lourde tâche aujourd'hui. L'heure n'est pas permise. L'heure n'est pas permise. Ne nous laissons pas emporter par la vague. Ne nous laissons pas emporter par la vague. Il nous faudra beaucoup de sérénité et surtout beaucoup de lucidité et d'engagement par rapport au Mali. Et c'est à cela que je vous en appelle. Monsieur le Président, je le dis du haut de ce pupitre.
si le Mali devrait se faire au prix de notre sang, ni Mali kanga jonan jolidi nous sommes disposés à le faire. an la benendo kan jolidi malima ambalma niye Jamil Bitar ka nyafoliye politiki kene kan Dr Sheikh Modibo Diarra aka congrès kunchalila uye aswanti ka fo Dr Sheikh Modibo Diarra ale de benake RPDM ka cheboy noye candidat 2018 kalata konala nga uya irako abiseka ke franyonga ubiseka ke unima chama ni nyonche okuma noye alliancier ni lase akera mi congrès mi keru fait ou ka congrès tako folo RPDM Rassemblement pour le développement au Mali ou ka congrès kuncherola jamana tiki kalata nye korolala mbele jelebe ka jetvenenike parti bele jelebe ka candidat suwanti Dr Sheikh Modibo Diarra asuwantira ka ke ou ka candidat ye okuma abiseka kefana uni parti wero ubiseka franyonga ka chebodi okuma foka doni makono yasa ko ulubseka jeya chogomina mime talike 2018 presidentiel kola nyankoro ye samake ale ka parti no e PACP ofanaye ale suwanti alkanga ke uka cheboye kuna foni anya ni soro seba mikono angwa makul independent Bismillahirrahmanirrahim. An fɛ Almadina la an bɛ billetterie kɛ sisan ka taa san 20 taa fan bɛɛ fɛ ka bɔ Bamako ka taa fan bɛɛ fɛ ou bien ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka taa yɔrɔ yɔrɔ ka di ye an bɛ billet dilan i b'an wele par téléphone i b'i ka billet sɔrɔ i bɛna wari sara agence la. An fɛ Almadina na an ni compagnie bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sabula an agréé no IATA la depuis san 20 an bɛ billet dilan jamana bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ Istanbul, Montréal, Nouakchott, Abidjan o n'a ɲɔgɔnna caman. Halisa an fɛ Almadina la billet tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ western kɛ a kana jɔrɔ tuguni western ko la ko billet jour feere walima banque fermena ay nan fe an baga blala toujours western ko la aba fika wari ci walma fika warta kana joro ay nan fe hiji ko fana ko ma ba don cugo mo yanga bara koro donc toujours an la benen de hiji ko la ani umra ko sankalo tan fla an hiji baraw te jona an umra baraw akana joro hiji ko la tuguna aya na almadina ka inshallah abna an soro ya an la benen ka umma kono inshallah an fe almadina la an akile on mese ga paiement geni carte de crédit an bu de men fene fidéliser compagnie aérienne na en même temps an bu de men fene ga checking ga line ay wili dron ka Almadina la ya ambe aw mago nyana wo fon la si sebe mimbe nangoma ko l'indépendant oye ajira ka force melu bubay maiga atamana kanyesi adema mau oluka dagama no adema e parti mimbe président Ibrahim Boubacar Keïta no fait premier ministre Ismaïla Bubay maiga juma temeni atara adema mau ka dagala bismillah mi adema ministre munumbe gouvernement kono ani uka comité exécutif maba chama okuma minye parti ma comité exécutif ma bisa wabunyango de bismillah ma biolon flachela ma bioro chela minye candidature ye Ismaïla Bubay maiga ye hakli jigike ka foko u belajele ka franyonga majorité présidentielle konnala okuma kumanya olu besena minye ali adema ere parti kono 2018 kalata kola nga Bubay mirila beka franyonga président Demeni Srakan kumanya mitemena Bubay ani mimbetalike adema nyama ni nyonche abulla kalata krofouka lakanako mopti ani kronfela kan ani mimbe talike fasore barakero kalanso kiriso ani kurani ji o sabatili yoro sigidbauma o kofe akor waliali o kumo udasira ulu bela jelema alla kana koni marfa boli marfatigu bolono e dederie udasira ni kuma bela jelema ka kenni primature reka communiquer doka nyefolier Bubay maiga tara minye adema mau la dunia ka foko minye surasi baduru o kanga bla mopti marakonala gouvernement ka fere kunglena srakan ka se ka mopti lakana o hakna mi flenye communiquer ka nyafolla abena demeni famille o yanga prefet ani fanga ka chekeblon olu fana segiliye mopti region konala election ko ngo kibarela Premier ministre ayira ka fo fichier électoral kura olu sigili senga
o baaraw olu bɛ sen na o kuma cɛsiriw olu bɛ sen na vote bɛ se ka labɛn cogo min min ye jamanatigi kalata ye ani député kalata olu bɛ se ka labɛn a ɲɛ kan cogo min o kɔfɛ a ye adama maaw layidu di k'a fɔ gouvernement ka hamina ye fɛn min ye o de ye ka politique tɔn bɛɛ lajɛlen ani société civile bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan élection ko in kunkanko kibaruyaw la a ka kɛ jɛnɛya kɔnɔna la danaya bɛ se ka sɛmɛ a la cogo min an ka jamana fata naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ baara boloda cogo kuraw bɛna sigi sen kan minnu ni olu kan ka kɛ élection ko kama o bɛna daminɛ ko nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna la o kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ vote sɛbɛn yɛlɛma min kan ka don la n'o ye révision exceptionnelle des listes électorales ye ani ka recensement kɛrɛnkɛrɛnlenw kɛ ka se ka mɔgɔw ta bala fichier électoral kɔnɔna la Kidal région ani Tawdeni ani Menaka fichier électoral o fana jateminɛw kan ka kɛ organisation internationale de la francophonie fɛ ani ka carte d'électeur kuraw ka olu dilan o kɔfɛ ka se ka yɛlɛma don vote sariya sɛbɛn na n'o ye loi électorale ye yaasa majorité ani opposition yira k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen sen bɛ se ka ye o baaraw olu la cogo min bureau de vote olu kɔnɔna la a n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ an'u kuman'o la Sumelo Bubey ka faamuyali la min ye Adema parti ye a yira k'a fɔ min ye président Ibrahim Boubacar Keïta majorité présidentielle kɔnɔna la a sinsinyɔrɔba dɔ ye Adema parti ye o hukumu kɔnɔna la a ye a yira k'a fɔ majorité présidentielle kɔnɔ o kuma min ye k'a fɔ de ko projet bi ye maa bolo min bɛ a fɔ a bɛ a disi da walima fadenya sama o kɔnɔna la ko jɛntina kɛ ni o ye nka ko ɲɔgɔn dafa baaraw olu de kan ka sigi sen ka majorité présidentielle kɔnɔna la nin ye nin jateminɛ Sumelo Bubey Mayiga ka nin mission in o kɔnɔna la Sumelo Bubey Mayiga ye wele bila Adema ka ɲɛmaw ma n'o ka comité exécutif ye u ka fɛɛrɛ sigi sen kan u ka baara ka kɛ kelenya siratigɛ kɔnɔna la fara ɲɔgɔn kan o siratigɛ kɔnɔ ani ɲɔgɔn dɛmɛ siratigɛ kɔnɔna la ani ka jateminɛli kɛ ka faamuyali kɛ gɛlɛyabaw ni laɲiniba min bɛ Mali kɔnɔ bi n'o kan ka démocratie yɛrɛ dɛmɛba bɛɛ lajɛlen bila a ka kɛta ɲɛkɔrɔ a ye o fana ɲɛfu ye min bɛ tali kɛ candidature ko la k'a fɔ candidat bɛna Adema bɛna cɛbɔ di Sumelo Bubey Mayiga ye a yira k'a fɔ o kuma min ye u ka ye convention majorité présidentielle o ka sira kan yaasa kalata nata ninnu sebaya bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min jamanatigi kalata ani député kalata yaasa u se ka kɛ a ye wele bila min ye Adema maaw ma o kuma u ka wulikajɔw ka olu kɛ yaasa u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan majorité présidentielle kɔnɔ ka tugu maa kelen kɔ o kuma n'i ye jateminɛli kɛ Adema ɲɛmɔgɔ Cɛmɔgɔ Sangare ale ye jaabili kɛ premier ministre ye nin taama min kɛ ka ɲɛsin ma a ye o foli kɛ a ye o kɔfɛ a ye layidu di k'a fɔ Adema ka dɛmɛ jɔlen don gouvernement ka baaraw ye fo ka taa se président Ibrahim Boubacar Keïta ka mandat dafa kuma ma a yɛrɛ ka ɲɛfɔli la kumaɲɔgɔnyaw bɛ sen na ani hakili jagabaw olu bɛ sen na hali bi Adema kɔnɔna la yaasa Adema k'a ka fɛla jɛya o kuma 2018 kalata ko nata in na hali ni a y'a sɔrɔ a yirala k'a fɔ min ye Sumelo Bubey Mayiga ye nin taama min kɛ ka ɲɛsin nin parti ba in ma jamana kɔnɔna la a bɛ bila hukumu min kɔnɔna la o ye ka se ka politikimaaw kɔɲɔnya a kɛlen kɔfɛ premier ministre ye o ye tiɲɛ kuma ye nka o ni a ta bɛɛ Bubey tam kun fanba Adema maaw ka daga la o de ye ka jateminɛli kɛ Adema b'a fɛ ka cɛbɔ min di président Ibrahim Boubacar Keïta o contre la ka se ka o ko hakilina ci kabi a fan kɔnɔna la u ka comité exécutif kumaɲɔgɔnyaw kɔni o dayɛlɛlen don ko u b'a fɛ ka candidat suganti président bɛ ka kama kunnafoni l'indépendant ale de ye nin ɲɛfɔ nka l'indépendant ye a yira tuguni k'a fɔ Sumelo Bubey Mayiga kunugo a tun bɛ APR o fana siège la o senfɛ a y'a yira k'a fɔ mankan si tɛna wuli Mali kɔnɔ maa si fɛ u vote ko la Adema kɔfɛ juma tɛmɛnen ni Bubey bɔra ye premier ministre a taara min ye kunugo a sera APR mɔgɔw olu ka siège la n'o ye parti Alliance pour la République a taara o ɲɛmaw ka taa olu fana hakili sigi ka layidu di u ma k'a fɔ min ye jamana gouvernement a bɛ wulikajɔ ani cɛsiri bɛɛ lajɛlen la jamana lakanani sira kan yaasa kalata bɛ se ka kɛ a ɲɛ kan cogoya minnu na
a bisimilala parti président fɛ n'o ye Umar Ibrahim Touré ye o kuma ani a jɛɲɔgɔnw. Ni ye jateminɛni kɛ nin koɲɛ in na Sumelu Bubayi Mayiga a ye dantigɛli caman kɛ a ko kɔnɔna la. O kuma a ka lasew kɔnɔna la a da sera Mali yɛrɛ lakanako kibaruyaw ma. O kuma fɛɛrɛ minnu bɛ ka sigi sega ani jaabi minnu bɛ ka sɔrɔ. A ko bibi na lakana kolo bɛ ka giriya. O kuma min bɛ tali kɛ faraɲɔgɔnw ani baaraw olu bɛ sen na. O kuma kunnafoniw sɛmɛntiyara. O kuma fɛn min b'a yira olu la k'a fɔ mankan si tɛna wuli maa si fɛ Mali élection ko kuma na. O kɔni kuma o fɔ ka fɔ k'o bɔ a la. O kuma a bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma u ka kumaɲɔgɔnyaw to sen na u ni ministre ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye administration territoriale ye. O kumaɲɔgɔnyaw bɛna dayɛlɛ. Gɛlɛyaw ni a ta bɛɛ maa kan ka se ka fɛn min hakili to fɛn min na o de ye k'a fɔ gouvernement u bɛ cɛsiri la wa ko bɛ u tɛgɛ kɔnɔ. Wa min y'an ka jamana ye se bɛɛ lajɛlen bɛ a ye ka ɲɛsin gɛlɛya ma ka ɲɛnabɔ. O kuma min ye nin parti politique ye n'o ye Alliance pour le Mali min ye APM ye. O kuma a ye a yira k'a fɔ u kan ka to fara ɲɔgɔn la. Conseiller 350 o de bɛ u bolo mairie olu kɔnɔna la ka se ka gouvernement dɛmɛ ani ka se ka jamanatigi ka se ka o dɛmɛ cogo min. O kuma u kan ka labɛn kɛ. O kuma u ka gouvernement ka politique o kɔkɔrɔma donni na. O kuma maaw olu kan ka to jigiya kɛnɛ kan u kana jigi tigɛ fiyewu sabula an ka jamana in jamana dɔ min wililen don k'a jɔ wa jamana dɔ min bɛna ɲɛta sira sɔrɔ. Jaabi la APR ɲɛma ye layidu di k'a fɔ min ye premier ministre ye o kuma a ye fɛn min fɔ élection ko la u ye faamuya sɔrɔ a la. O kuma u ka politique ɲɛmaw u hami ye fɛn min ye o de ye vote ka kɛ basigi kɔnɔna la mankan kana bɔ a la. O kuma u kɔni y'a yira k'a fɔ min ye olu hakili sigira wa u ye danaya sɔrɔ ka da siniɲɛsigi kan. Ni élection ninnu kɛra a kɛcogo ɲuman na i n'a fɔ premier ministre ye a fɔ cogo min a bɛna kɛ jɛlenya kɔnɔ danaya bɛ sɛmɛ min na bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ni min jaabi ye. O kuma fo n'a y'a sɔrɔ ŋaniya juguya bɛ maa min na ka ɲɛsin Mali ma Umar Ibrahim Touré ka ɲɛfɔli la kunnafoni l'indépendant ale ka ɲɛfɔli don. Mamuto Kulubali min ye lycée groupe scolaire Biasson Dambélé u ka min ye lakɔliso dɔ ka daminɛ jardin fo université ali franco-arabe ni bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔnɔna la ɲamakɔrɔ cité UNICEF la. U ka baaraw caman na min ye culture ko ye ka kɛ ekɔlidenw ye o baara bɛ sigi nka san o san conférencew bɛ sigi ekɔliso la hali bi ka se ka ekɔlidenw ladɔnniya ka ma faamuyalenw wele ka masala ni u ye a kɛnɛ tun sigira sen kan sibiri tɛmɛnen. Kosɛbɛ yan an bɛ foli lase lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma i y'a fɔ cogo min na lycée Beyançon a dɔnnen don ni fasodenya ani danbe o bɛ baara minnu kɔnɔna na olu sira taamanen o hukumu de kɔnɔna na sibiri tɛmɛnen lazara tile waatiw la u tun ye wele bila conférencier 2 ma u ka groupe min bɛ yen jɛkulu min bɛ n'u y'a wele ko club des amis de soutien à Kalifa Dambélé olu de tun ye kɛnɛ in sigi ka conférencier wele o ka walawalali kɛ kumakan kan min bɛ tali kɛ éducation n'o ye lamɔ a jɔyɔrɔ jamanaden ɲumanya la u ye o kɛnɛ de sigi kɛnɛ in kan an ye kuma di conférencier yɔrɔ ma min ye Adama Ben Jara ye ale ye walawalani kɛ ale ka faamuyali ye min ye nin thème in na a ye ɲɛfɔli k'a la. conférence kun bɛ mun kan? conférence de tun bɛ le rôle de l'éducation dans la citoyenneté. Kalan jɔyɔrɔ min bɛ jamanaden ɲumanya la. a ye min fɔ an ka kuma la. Le thème, le rôle de l'éducation dans la citoyenneté. Donc, nous voulons, nous avons le thème qu'on a à Kampolo, on a la regard porter thème qu'un mot-clé blanc de bas qui sont, comment dirais l'éducation et la citoyenneté. Éducation pour un humain, on sait que éducation pour nous avons là, oui, la mode, c'est comme la mort min ko ka adamaden kolo qui forme qui labɛn qui kɛ sigida bɛ min ɲini n'an b'a fɔ o ma ko adamaden ɲuman et que i bɛ se ka kɛ forobamɔgɔ ye cogo di pour que i ka adamadenya kana dan i yɛrɛbakun
ma walima ani iga itemelen kɔfɛ ka se k'i somɔgɔw ani kɛrɛfɛmɔgɔw nafa i bɛ se ka nafa jumɛn lase sigida yɛrɛ ma fo ka taa se diɲɛnatigɛ la i bɛ se ka mun nafa lase hadamadenya yɛrɛ ma de façon générale. Donc an bolo ka na o kɔfɛ a bɛ wajibiya éducation n'i y'a fɔ a suguya minnu bɛ yen i da ka don olu fana la k'u walawala pour que halisa a faamuyali bɛ se ka nɔgɔya bɛɛ bolo. Éducation dɔ bɛ yen ni an balimakɛ da magara la n'o ye formel ye en d'autres termes qui est l'éducation classique min bɛ kalan k'u écolisow la. Donc o lamɔ bɛ yen a dɔw la denmisɛnnin yɛrɛ sifinnaka i b'a a bila i kunna i b'a fɔ ni masa n'a fɔra ko gɛlɛman dɔ ɲɛsin i ma i b'a fɔ ko masa de bɛ se k'o gɛlɛman ta ka bɔ i kan mais n'a fɔra i ɲɛna ko jɔn bɛ ko dɔ ni diɲɛ bɛɛ ye e que ni min ka hakilina fɔra i b'o minɛ ka sɔrɔ i ma miiri i ma a sɛgɛsɛgɛ hali i m'a ɲɛɲini k'a kɔrɔ dɔn o y'i ka école karamɔgɔ de ye fo i kana se yɔrɔ dɔ la donc pour que ka sinsin école karamɔgɔ ani écoliso o nafa bɛ se ka kɛ jumɛn ye adamaden dilanni kan donc fo ka taa fɔ i sera si dɔ la e o adamaden fɛnɛ sigida mago b'o adamaden min na o de bɛna don a kɔnɔ sisan n'o ye citoyenneté ye. Donc an bolo kalan yɛrɛ de ye citoyenneté an bɛ éducation min fɔla ta ni éducation yɛrɛ tɛ yen citoyenneté tɛ yen parce que mɔgɔ mana na diɲɛ kɔnɔ cogo cogo i b'a sɔrɔ a bɛ fɔ k'i bɛ na mɔgɔw bolo i bɛ taa mɔgɔw bolo donc fo taabolo dɔw bɛ yen o de ka don i la k'olu don i kɔrɔ ka ladilikan dɔw bɛ yen k'olu da i tulo kan k'a to i ka se k'a dɔn jumɛn ye ne ka kɛta ye jumɛn tɛ n ka kɛta ye jumɛn ye n ka yeta ye n'o tɛ n ka fɔta ye ani jumɛn fana yɛrɛ ye n ka mɛnta ye n'o tɛ n ka fɔta ye donc pour que i ka se k'a dɔn k'a fɔ ko hadamadenya la sigi kun ye jumɛn ye wala wagati la i b'i ka hadamadenya nafa dɔn wagati min na n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ ka bɔ e nu ma n'o tɛ n'i ka hadamadenya danna ko n sera ka n yɛrɛ nafa anw bolo tɔ k'a jɛ don donc o de b'a to a bɛ fɔ ko citoyenneté pour que i k'a dɔn ne ka hakɛ ye jumɛn ye ni n ko ka kan faso yɔrɔ n'o ye droit ye ani ne ka kɛta ye jumɛn ye faso yɛrɛ bɔ nɔgɔla la faso jɔli sira fɛ n'o ye n ka devoir ye donc voilà citoyenneté bɛ se k'i yɛrɛ retrouver kuma fila min kɔnɔ. Donc c'est pourquoi n'i y'a ta k'a lajɛ Victor Hugo b'a fɔ ko a ye écoliso caman dayɛlɛ ko n'o kɛra k'aw bɛ kaso caman datugu c'est en quelque sorte pour que k'a fɔ ko écoliso de kɔnɔ jogo ɲuman bɛ prêcher an kun an bɛ se k'a faamu an ka ɲi ka an ka taabolo kɛ jumɛn ye. Et maintenant école maître k'u ta kɛ a reconnaître que défaillance dɔw b'u la parce que ka da jumɛn kan an bɛ ka jamana bɛ ka kɔlɔlɔ jumɛn vécu bi c'est que citoyenneté les citoyens modèles que an mago bɛ min na an bolo tagabolo min bɛ an ka kalansow la tagabolo dɔw minnu b'an ka karamɔgɔw la a dɔw la décideurs politiques minnu bɛ programmes ni ani bɛ veiller fɛnɛ programme exécution na ani ou impacter la société quand quelque part il y a eu défaillance. Donc o défaillance de y'a to bi dépravation bɛ bi vis-à-vis de nos mœurs an danbew la gosilen don ko caman na bi. Donc a dɔw la an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ an b'a to an ka jamana kɔnɔ ka jamana wɛrɛw kɛ misali ye or que a bɛ fɔ bamananzana la ko mɔgɔ n'i ye wale tufa ta k'i b'a sigi i ka bugu kunna ko n'a ma bonya a ma a bɛ dɔgɔya a ma. Donc bi an bɛ k'a fɔ impact min ni o sera ka na on peut dire que notre éducation a été victime d'une invasion extérieure. Donc kɔkan jamanaw an ye misali ta kɔkan kosɛbɛ fɔ taabolo minnu tun b'an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ du point de vue social traditionnel a caman lafura kosɛbɛ. Donc bi o de la wele bɛ bila bɛɛ ma autorité k'a daminɛ autorité parentale la ka na scolaire la ka na administrative la ka na fɔ politique la défaillance bɛ a bɛɛ lajɛlen yɔrɔ dɔ la. Donc denmisɛnw fana ka misali nana kɛ jumɛn ye tuguni éducateur social minnu bɛ dugu kɔnɔ n'u ala y'u kɛ mɔgɔ ye et que u ka audience ka bon n'u kumana u kumakan bɛ yɔrɔ jan na sɔrɔ misali la kan radio kumakɛlaw télé kumakɛlaw les outils de communication minnu n'olu bɛ kumaw kan ani surtout artistes. Donc ni artistes ta k'a lajɛ bi souvent monsieur bɛ kuma dɔ fɔ o don ka go denmisɛnnin hakili kɔnɔ ni gaspi ou bien Iba Montana bɛ kuma min fɔ très généralement denmisɛnninw bɛ o kuma de capter et maintenant an nana ye an ka ɲi ka question de poser an yɛrɛ ko munna bi na Iba Montana ka kuma bɛ lamɛn ka tɛmɛ master Somi ta kan et que Iba Montana sollicité len don ka tɛmɛ master Somi kan munna o bɛɛ kɛra pourquoi
mɔgɔw tantɛlen don bi denmisɛnninw tantɛlen don ka ɲɛsin sira ma sira min n'o o b'u tiɲɛ ka tɛmɛ a b'u dilan kan et quelque part n'i ye fɛnw fɛnɛ lajɛ ka bɔ kuma yɛrɛ kɔnɔ i b'a ye ko dans les faits aussi c'est pratique denmisɛnninw bɛ k'a jogo fɛnɛ waleya dɔrɔgutaw b'o la binganiw b'o la jogojuguya caman bɛ yen bi minnu bɛ ka wara an ka sigi kɔrɔ or que société mago bɛ min na o tɛ o ye anw ka jamana yɛrɛ tun b'a wajibiya an kan hali fini don cogo dɔ bɛ yen a lamɔ pour que i ka kɛ foroba ye i tun ka mara gulonnen don sigida i tun denmisɛnnin ka mara a tun tɛ mansa kelen bolo donc i bɛ mara sigida bɛɛ de fɛ pour que k'a yir'i la ko i bɛ ka lamɔ sigida de tɔgɔ la et que i bɛ ka lamɔ pour que i ka nafa de lase foroba ma mais ni i tun lamɔna o cogoya la o éducation traditionnelle sen fɛ wagati dɔw la n'aw hakili b'a la ni denmisɛnninw kun sigira a wagati la instrument dɔ bɛ k'u bolo dɔw b'a wele ko kuca le wasamba donc o tun bɛ communication dɔ passé n'i ye u bɛ fɛn dɔ da sira kan ko solomadenninw ka fɛn n'i y'a ta u bɛ kuca tugu i nɔfɛ pour que i k'a lasegin donc anw bolo traditionnellement o ye communication ba de ye k'a di denmisɛnninw ma k'a f'u ɲɛna ko mɔgɔ kana fɛn ta min t'i ta ye sinon n'i y'a ta min t'i ta ye i ka ɲi ka wayiba de i ka ɲi ka lebu pour que i ka a fɛn kɔmasegin donc voilà un peu traditionnellement outil minnu tun b'an bolo communication minnu tun b'an bolo éducation sira nasira fɛ pour que ka se ka denmisɛnnin dilan au-delà du cadre formel sigida yɛrɛ tun kɛlen don ka fɛɛrɛ ni dabali minnu boloda ka se ka denmisɛn dilan ka mɔgɔ dilan bi denmisɛn sini mɔgɔkɔrɔba ye n'o ye tiɲɛ ye ni bi denmisɛn ka éducation ma ɲa ça veut dire mɔgɔ man kan tɛ k'i jigi sigi ko sini an b'an yɛrɛ ɲininka est ce que sini an laban jamana minnu mago don n'u ka éducation na a tɔ la an bɛna taa o jamana mɔgɔw de ka jamanadenw de luwa walima ka t'olu de deli u ka n'a kana kɛ Mali médecins ye parce que dɔgɔtɔrɔ ɲuman o bɛ dilan kalanso de la donc mɔgɔ min ma kalan sɔrɔ jamatɔ a la faso kanu ma don a la donc hali n'o bɛ dɔgɔtɔrɔya la o bɛ sɔn ka dɔgɔtɔrɔya kɛ sɔrɔ dɔrɔn ye or que fɛn dɔ b'a kɔfɛ n'o ye ka ni kisi ye mɔgɔ min fana bɛ yen ko ni e ma formation ɲuman sɔrɔ éducation diplôme de vie éducationnelle donc e fana bɛ se k'a miiri ko hali n'o y'a sɔrɔ n kɛra kiiri tigɛbaga ye donc n bɛ se ka kiiri tigɛ pour que n ka n ka musaka de sɔrɔ mais kiiri tigɛli ani kiiri latileli o impact bɛ se ka kɛ jumɛn ye sigida lakana kan ani sigida yɛrɛ ka basigili kan donc souvent an bɛ se ka ɲinɛ o kɔ donc voilà de façon globale ne k'u hakilina ye min ye même les menuisiers u ma dɔgɔyama tɛ ani mécaniciens i b'a ye k'u ka baara fana faso kanu de don wa faso jɔ baara de don donc un médecin comment dirais un mécanicien patriote o tɛ sɔn ka wari minɛ i la k'a fɔ k'a bɛ baara kolon kɛ ka di a ka concitoyen ma donc parce que o bɛ taa sɔrɔ a dilanna k'a labɛn de pour que a ka se ka communauté nafa mɔgɔ min n'ale ka baara kɛra taxi boli ye o tigilamɔgɔ tɛ sɔn k'a fɔ ko ale bɛ minfɛn jugu dɔ ta ɲɛnaminifɛn dɔ ta ka gola minɛ ka taga a baden jamanaden wɛrɛw ni di kasara ma donc o tɛ sɔn o ma parce que a b'a ye k'a fɔ ale lamɔna de pour que ka communauté de servir et autorité min bɛ nin bɛɛ sanfɛ an ka faamu na autorité politique de programme minnu bɛ exécuté n'u bɛ na politique de b'a programme décider écoliso bɛ jɔ cogo di a bɛ jɔ norme jumɛn kɔnɔ politique de b'a décider sigida fana kɔnɔ ni ɲangini ka ɲi ka kɛ ni ye nin taabolo ta ou bien ka fɛɛrɛ ni dabali sigi pour que ka se l'éducateur central et principal an ka faamu na o ye autorité politique de le bɛ veiller à ce que sigidaladen a bɛ se k'a ka hakɛ sɔrɔ cogo di wa a ka kɛta ye jumɛn ye ka tila ka wajibiya a ka o kɛ donc o yɔrɔ de la défaillance b'a yira kosɛbɛ donc il est temps an ka miiri ko jamana in kɔnɔ réforme dɔw de la ka kɛ système éducatif la notamment en 62 sous Modibo Keïta donc réforme ninnu tun b'a fɔ ko hali an k'an ka kan don ba la ko parce que n'an m'an ka kan don ba la ko a bɛna se yɔrɔ dɔ la an bɛ k'a kɔnɔ ko dɔnni ni kan gulonnen don ɲɔgɔn na et que kan min n'an bɛ ka kalan kɛ o la an bɛ se ka boli ka jarabi o kan na ka ɲɛsin o jamanaw ma or a dɔw la i bɛ taa sɔrɔ ni ko fincogo ye kelen o manamana cogo tɛ kelen ko dɔ ye tiɲɛ ye olu ka jamana kɔnɔ mais anw ka jamana kɔnɔ o ɲɔgɔn jalaki ko tɛ donc voilà de façon globale hakilina minnu tun bɛ ne la donc ka ɲɛsin thème ma le rôle de l'éducation dans la citoyenneté donc o de tun bɛ n bolo k'a fɔ merci.
Antou Kulubali ni ye Adama Ben Jaraka intervention yi. Ba donc ka fo bebe na fasoro ni man nu konnola. Conférencier flana tu Ismail Ismail Diallo nga ko wati sera. Kene kunchera herela koni. Kosebe kene kunchera herela. Kunchera ni jonjon fana o ye minu ndi école doma. Sabu kunye ko indamene akumena nga akundamena ne concours di. We école so wolo vlanyogo. We olu sélectionné. Ninga soroka candidat tan nanita. We concours ke olu ni nyonche. Donc minu ngera sebayo au concours la noti sugu do be minu yolu soro we jonjondi olumo no e diplôme ye au diplôme ko fe we lajale fin do duma kayu ani école minam yolu fana duma Khalifa Dambélé lycée Béançon ouais o yanga président ko sebe anga promoteur ko sebe donc ay fana layru di ka fo diplôme minu no dirani atiku abi ou accompagner okurai abu deme foka tafu tlala kalana watimi aka deme jole betunye groupe scolaire Biasson PDG kusebe Khalifa Dambélé ibale donc kusebe Fabela wa nyinengal tewa nyinengal ne Fabela ekleon moi je suis professeur de français là-bas c'est mon école alors si tu es professeur moi professeur baby Khalifa Dambélé mon école c'est mon école c'est mon proviseur. Oh, il faut plutôt dire ça. Alors, il veut faire nade. Ne nyete ni problème mayoro yere law. Ibe karsa don. Il veut faire nade wa. Ni tara conférence siga ngasoyi. Ka kla ka nyini nga kombi ndo. Ema mala ka fo. Ne ma conférence siga. Club de soutien à Khalifa Dambélé. Au lieu de conférences qui kanewele. Matawa. Okuma ngwa bangatawa. Okoroboke. Mitafo Musa Jara ani Balanu. Nyang ngoko ngana ta conférence na. Tu vois que je suis tellement fier de mon école. Ni kenen nu besige école mona malikono o benjoy. Kosebe. Mais ni sans sandi. Ninda be fana ha. Ou be visite touristique ou sans be ni bella jile organisé katanga seko ni dongo yoro ko sebe dira école deuna et le lycée Michel Allaire de Sego aussi très fier les professeurs antigui avec des professeurs émérites tels que Moussa Sissé teacher note salon lycée Béançon et Minke salon au kera kata Sibi Uni lycée ya Traoré Jera ou farla nyongan ka do mobile la car chama kuno kata Sibi utara kilekelenge ka seko ni dongo yoro wira e bandona ni kangaba ka mogo nyini mi guide nobi anyefunye a seko ni dongo yoro abe femme ko fo na tar ko histoire munu kera yoro la dem sam goddo sabu manivin ni yerdo iwe ki rafa ko se ni keri yere fe bi dayere la ngani bebe furo yere donna ko wati sera foli kan labon ni foli la se la mba bela jelema ka yira ka fo nin kuna foni atobi ambulo halibi dona tawla o billa se laban kalawma inshallah ko fe mi 84 logement angunye dugutigila ka kuma teme o ko fe permis be minnu bolo mairie ye permis di minnu ma olu fana ye wele bila ama ko kuma bɛ uweru fɛ kun kan ka kɛ ten de ni kulubala ka yɛrɛ tɛ ne mago kun bɛ min na o tun ye mairie de ye mairie sabula kuma ninnu kɔnɔna na dɔ ninnu ka kuma kɔnɔna na u bɛ mairie de tɔgɔ fɔ i ye ɲini wa mairie ni kunnafonidila min bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye kun ye ɲɛtaa kunnafonidila kan ta o y'a lajɛ ka mairie ɲini nka fɔ sisan an kun ma mairie